An balimaw bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 6 san 2022 aw ka don kibaru waati sera don kibaru min ye ladala don kibaru ye n'a bɛ lase aw ma ladala an karamɔgɔ Elhaji Jose Traoré fɛ ka min ye bi don kibaru ye a bɛna lase Gawusu Jalo Rasjal de fɛ. An b'a da u tulo kan ka fɔ an bɛ don min na i ko bi hali ni mɔgɔ min tɛ duniya kibaruyaw kalama o b'a dɔn ka fɔ kibaruyaw ka ca bi kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi ntɛnɛn donya a bɛ komi dagaba o ni wulili tɔ man jan farafina gun kan. Bi don kibaru kunnafoni fanbaw olu bɛna tali kɛ min na aw b'a dɔn ka fɔ farafina jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ tilebiyanfɛ bolo fɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana dɔw b'a la minnu tɛ farafina tilebiyanfɛ bolo jamanaw ye nka ninnu bɛna min kan k'o lawaleya ni Mali yɛrɛ b'o kulu kɔnɔ an k'o de ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest u k'o de ma ko CEDEAO o CEDEAO in a tun ye barosigi min kuma fɔ o barosigi in kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma juin kalo tile 4 farafina jamana ka dɔgɔ hali Mali kɔnɔ maliden ka dɔgɔ min ma nin lajɛ in jaabi ma kɔnɔ o lajɛ min kɛra jaabi minnu bɔra la fo ka se Mali yɛrɛ bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ an k'o de ma ko embargo ka Mali jamana bali a ka se ka bɔ ka taa ka jagofɛnw feere ni jamana ninnu kɔnɔ o min kɛlen bɛ kɔlɔlɔ ye bi malidenw ma hali n'a tun jira la ka fɔ ni sigi min kɛra ko ni gɛlɛya ninnu bɛna wuli sibiri tɛmɛnen nka jaabi min bɔra la aw ka to do kibaru lamɛnli la aw bɛna bɔ kunpanna bi inshallah. Min bɛ tali kɛ Imam Mahmud Diko la aw caman b'a dɔn ka fɔ ni dɔgɔ furancɛ laban ninnu kɔnɔ a kunkan ko kibaruya cayara kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin bɛɛ bɛ tali kɛ a tun ye tali min kɛ Bamako yɛrɛ a ɲɔgɔn kunbɛ lajɛ min kɛra u k'o de ma ko Forum de Bamako a ye kuma min fɔ ye o kɛra sabu ye dɔw y'a faamu ka fɔ kibaruya in bɛ bɛn kabini nin kuma de fɔra maliden caman olu kɔni ye kumaw caya a kɛra bɔlɔlɔsiraw kan o a kɛra jabaranisow la hali rajosow a kuma cayara kosɛbɛ nin bɛɛ de kɔfɛ kunungo karidonya juin kalo tile 5 Imam Mahmud Diko yɛrɛ a lafasa kulu min bɛ jamana in kɔnɔ n'u k'a ma ko coordination des mouvements et associations et sympathisants l'Imam Mahmud Diko CEMAS olu jabala la Maɲanbugu u ye kunnafoni di kɛ jamanadenw ma ka kɛɲɛ ni jamana bɛ lahala min na hali Imam Mahmud Diko yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi hakilina minnu b'a la miiriya minnu b'a la taabolo minnu b'a la tabiya minnu b'a la ka ɲɛsin jamana jɔli ma o dantigɛliw kɛra kunungo aw bɛna bɔ bɛɛ lajɛlen kalama bi do kibaru kɛnɛ kan. An balimaw a dogolen t'aw la ka fɔ n'i y'a ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paru na malidenw de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye o wulikajɔ kulu in o de ye mouvement du 5 juin ye o mouvement du 5 juin dama surunyala u ko ma ko M5 RFP maa caman bɛ nin ko in joona olu fana tun ye jama fara ɲɔgɔn kan ba kɛ jamana yɛrɛ a kɛlen bɛ ka kɛnɛ min labɛn ɲɔgɔn kunbɛw kama ni ko bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ɲininka olu b'a fɔ ko palais de congrès nka anw denmisɛnw anw b'a fɔ de ko centre international de conférence de Bamako o jama lajɛ yɔrɔ min bɛ Bamako yan dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye ale ye nin ko in sɛnsɛn ka se maa caman ma n'a ma ɲɛ ka fɔ M5 RFP u ye sigili min kɛ ka laɲiniw kɛ malidenw fɛ wulikajɔ ka boloda ka se ka fanga min bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la k'o fanga bɔjɔ o baara min kɛra n'o san 2 tun ye kunun ye o ɲɛnajɛw kɛnɛ kan anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw tun bɛ yen u ye seereyaw sɔrɔ o seereya ninnu an bɛ n'o lasaw ma bi don kibaru kɛnɛ kan. An balimaw jamana yɛrɛ minisiri min tun bɛ fanga tɛmɛnen ninnu na n'a ka baara tun ye jamanadenw yɛrɛw ka lakana o bɛ se ka sabati cogo min na ka don ba la an k'o de ma ko Général Salif Traoré jamanadenw ka lakana hali Mali yɛrɛ a jamanadenw ka taa ni ka segin kɔlɔsili o ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo waati jan kɔnɔ waati min na Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la o de ye Général Salif Traoré
a jirala k'a fɔ général Salif Traoré n'a fɔtogo ɲɛna dɔw y'a jira k'a fɔ Salif Traoré n'i b'a ka jala fɔ k'a bɛ fɔ de ko général de division Salif Traoré kibaruyaw bina Mali kɔnɔ o Salif Traoré min tun ye jamana in ministre min ka baara ɲɛsilen don malidenw ni tangali ani malidenw ka hakɛw lafasali o ma ko bi ntɛnɛndonya yɛrɛ min bɛna juin kalo tile 6 ma waati min na aw bɛ ka do kibaru lamɛn cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko a welela jo sariya matarafaba min bɛ sigida sabanan na o fɛ ko a kana ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli a bɛ tali kɛ mun de la ko n'a y'a sɔrɔ wele kun bɛ Salif Traoré la ko a bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli baara minnu kunkan ko kibaruya tun fɔra jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ waati min na malidenw tun bɔra ka taa jamana foroba kɛnɛw minɛ o dɔ ye jamana yɛrɛ foroba kunnafoni caribondaso min bɛ n'an ko a ma ko ORTM ka tali kɛ wasadenw tun bɛ yɔrɔ min na Bagadaji Assemblée nationale fo ka se jamana marabolo yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba o ka ca yɔrɔ ma primature o min tun fɔra ko malidenw ka taa nin yɔrɔ ninnu minɛ n'o bɔli o de kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ olu tɛ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita dɔn bilen Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye o de kɔfɛ ko mankanba de kɛra Bamakɔ yan fo ka kɛ jamanaden dɔw ni bɔnɛra o min kɛra maa dɔw fali ye o sɛgɛsɛgɛli bolo de ma général de division Salif Traoré welela sɛgɛsɛgɛli bon fɔlɔ min bɛ sigida sabanan Kobe kɔnɔna na ye ale de ye nin welekan in da nin weleli min kɛlen filɛ nin min bɛ tali kɛ général Salif Traoré weleli la don kibaru tigilamaw olu ye ɲɛfɔli k'a la an bɛ n'o lasaw ma inshallah an balimaw kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Banjugu Dante ye a fana tun ye wele bila kunnafoni caribondaso ɲɛmɔgɔw ma o fana kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kibaruya min tun fɔra jamana marabolo ɲɛmɔgɔba fɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga k'a jira k'a fɔ jamana kan ka nafolo min di kunnafonidilaw ma san o san n'an ko a ma ko aide à la presse n'o bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 600 na kunkanfɛn na ko a jirala k'a fɔ o nafolo ninnu kumaniyara kunnafonidilaw ma kunnafonidila dɔw yɛrɛw fɛ Banjugu Dante ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min kɛra a la aw ka to do kibaru lamɛnli la aw bɛna Banjugu Dante a ka kɔrɔfɔw mɛn bi a bɛna to maa caman bɛna dɔn ko min bɛ sen na dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye ani kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔw cɛ bi aw bɛna bɔ kunpan na an balimaw nin ko in bɛ ɲini kana kɛ ladala ko ye parti politique tɔn min bɛ Mali kɔnɔ yan an ko a ma ko parti yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni parti yɛlɛma fɔra malidenw caman hakili bɛ taa mɔgɔ min na o ye Musa Mara de ye hali n'a y'a sɔrɔ o Musa Mara in ale tɛ parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔba ye bi a ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔ min bolo o de ye Isuf Jawara ye o parti yɛlɛma in aw b'a dɔn k'a fɔ a bɛ san 2 ɲɔgɔn bɔ layidu tunba ni sigida 4 na sigibaw cɛ wasaden kalata min kɛra kabini san 2000 ni san 20 aw hakili b'a la o kalata in waati min na fori la a ma taa wɔyɔ kɔ o waati de la parti yɛlɛma a ka wasaden minnu ye se sɔrɔ n'o ye Musa Mara ani Asan Sidibe o tun ye layidu di k'a jira k'a fɔ ni Ala ye u garisigɛ don wasabulon na u bɛ kasabi min sɔrɔ o kasabi a bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ jagokun ye tɔnjɛkulu ani kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ sigida 4 nan kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ka ta ka don olu ma o kɛnɛ dɔ de sigira sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 4 parti yɛlɛma u yɛrɛw jabala la ACI 2000 kɔnɔ nin bɛna kɛ tɔnjɛkulu 99nan de lasagolen ye nka min ye sibiri tɛmɛnen ye Musa Mara ka se Isuf Jawara olu de ye nin kɛnɛ in boloda an ko min ma ko fond des députés de la commune 4 o kɛnɛ de kan maa caman a bɛ taa fo maa sigiyɔrɔma 18 ɲɔgɔn na olu ye dɛmɛw sɔrɔ sigida 4 nan na bi don kibaru kɛnɛ kan an ye seereya minnu sɔrɔ ye hali Musa Mara ye dantigɛli min kɛ mun de nana ni nin ye nin sabu dun ye mun de ye aw bɛna faamuyali kɛ o la malidenw n'o kɛra kuma dɔ la nin misaliya in ɲɔgɔn na n'a cayara bɛɛ a bɛna ni hɛrɛ ani jamana ɲɛtaga o yakubayali ye faso kɔnɔ nka bi don kibaru kɛnɛ kan anw da bɛna s'a ma bi kunnafoni wɛrɛw bɛna ɲini ka da nin kan aw kɛra diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foyi tɛ aw ma basigi ani muɲu
ka se ka don kibaru kunnafoni sanuma na jɛlen makɔnɔ. Nin ye don kibaru waati selen ye. An balimaw, an bɛ bi don kibaru daminɛ ni kibaruya min ye. Lamɛrikɛnw ka jamana kan kunnafoni carinbondaso min bɛ n'an k'a ma ko VOA Afrique. Nka nin kibaruya carinbondaso in bɛ tali kɛ farafinna kunkanko kibaruyaw de kunkan hali anw ka jamana kɔnɔ. Olu y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ k'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi. Maa marifatigiw, banbaganciw ko ninnu kɛlen bɛ ka dugu 2 ɲɔgɔn ka olu ni ɲɔgɔn cɛ guloma min bɛ n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u fɛ k'u y'o siraw tigɛ. Wa hali min ye bolimafɛn min bɛ maaw doni ka bɔ dugumisɛnw kɔnɔ ka taa dugubaw kɔnɔ k'olu fana balilen bɛ ka tɛmɛ. Nin kɛra dugu min na o de ye Nokara ani Douanzan o min bɛ Mali cɛmancɛ yan fan fɛ. Ko hali bolimafɛn wɛrɛw min ye kɛnɛrɛye bolimafɛnw ye n'u bɛ maaw doni o fana ni dugubaw doni bolifɛnw tɛ kelen ye. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔ la sagolen don bi ka da nin banbanci walew tigilamaw u ka wulikajɔ kan. U ko olu y'a jate a bɛ fɔ fɛn min ma ko car n'a bɛ maaw doni ko o caman hali jagofɛnw bɛ doni bolimafɛn girin minnu na n'an k'u ma ko camion maaw ka jagofɛnw b'a kɔnɔ. Jagofɛn ninnu fanba bɔra Bamakɔ de u bɛ kunda Gawo kan. Douanzan sigibaa dɔ bɛ yen o ɲininkalen Amadu Wologɛm ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin kibaruya in ko tiɲɛ kuma de don ko min ye Gawo yɛrɛ fanga ka cɛsigi minnu bɛ yen olu bɛ wulikajɔw la cogoya min na sira min tigɛlen filɛ nin ye an sɔnko ni Nokara cɛ kabini dɔgɔkun 2 n'a kɛra gɛlɛyaba ye bi malidenw ma jamana cɛmancɛ yan fan fɛ. Kunnafoni carinbondaso min ye nin kibaruya in cari n'o ye VOA Afrique ye ale y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛ sen na ni kibaruya wɛrɛw bɔra a la a bɛna kunnafoni lase kɛ. An balimaw, n'a y'a sɔrɔ kibaruya ye dugu labɔ bi o kibaruya in tɛ kibaruya wɛrɛ ye. Farafinna jamana minnu bɛ tile bi yan fanbolo in fɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ an k'o de ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest damasuruyana an ko CEDEAO olu ka barosigi min tun bolo dara ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma juin kalo tile 4 ni farafinna jamanakuntigiw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Baro in a sigira waati min na Gana jamana kan ko kumaw cayara nka a bɛ komi baro in sigira cogo min na a wulila ten. Malidenw tun bɛ ka jaabi min kɔnɔ o ye gɛrɛntɛ min bɛ jamana in kan. O gɛrɛntɛ in bɛ se ka wuli cogo min na maaw ka se ka t'u ka hajiw ɲɛnabɔ bonya ni karama kɔnɔ. Agence France Presse ale y'a jira k'a fɔ nin sigi bolodalen ko n'i y'a ye jaabi jɔnjɔn ma ta o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. Maa minnu tun kan ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana a ɲɛmɔgɔya bɛ maa minnu bolo bi n'o ye sɔrɔdasiw ye ko fo ka se nin wagati ma olu ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw u ma bɛn kɔrɔ. O bɛn kɔrɔbaliya o de y'a to sigi in wulila k'a bila kalo nata tile 3 la. U ko Mali dɔrɔn tɛ Burkina Faso ani Laginɛ fana ninnu bɛɛ lajɛlen kunkanko kibaruya de tun kan ka fɔ nka a bɛ komi jamanakuntigi ninnu minnu bɛ CEDEAO ka barow sigi ninnu ma bɛn ko la. O bɛn ko la baliya o de y'a to sigi in bilala waati wɛrɛ la. Agence France Presse y'a jira k'a fɔ ni maaw hakili b'a la CEDEAO ka barosigi min kɛra kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen ninnu ye ɲangi giriman de ta ka Mali sɛgɛrɛ. O dɔ bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a karangafɛdaw suwali la. Jamana o jamana bɛ yen n'o bɛ farafinna tilebiyanfɛn bolo fɛ n'o ni Mali bɛ dancɛ bɔ ko nin jamana ninnu bɛɛ ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko nin bɛɛ bɔra ŋaniya la ŋaniya min tun taara sɔrɔdasiw fɛ ka jira k'a fɔ olu bɛ san 5 de kɛ jamana mara la. Nin kibaruya in fɔlen a na kɛ nin de ma bɛ farafinna tilebiyanfan jamana ɲɛmɔgɔw ma ko hali jamanaw bɛ nin na minnu tɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw ye. Agence France Presse y'a jira k'a fɔ nin barosigi in bɛ kɛ waati min na ko hali CEDEAO jamanakuntigiw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya ni ɲɔgɔn faamuyabaliya caman kɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ ko jamanakuntigi dɔw tun fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye
ɲangi min bɛ Mali kan, tɔɲɔni min bɛ Mali kan, bingani min bɛ Mali kan, o bingani n'o tɔɲɔni walew olu na se ka wuli cogo min na, wa ko nin kɛnɛ kelen kan jamanakuntigi wɛrɛw yera ye minnu y'a jira k'a fɔ sɔrdasiw bɛ bolo min kan n'u ma taabolo in bila ka sira kura ta, ko maaw hakili b'a la k'a fɔ nin ɲangi in bɛ wuli waati o waati a tɛna se ka wuli o waati. Nin b'a jira k'a fɔ hali CEDEAO jamanakuntigiw yɛrɛw ma bɛn kelen kan, o ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn furukufuruku min kɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ, o de y'a to u ye baro in wuli. O baro min wulila a jirala k'a fɔ juillet kalo tile 3 nata ninnu bɛna sigi ka hakili jagabɔ kɛ Guinée Conakry min ni fangaparon kɛra ye, Burkina Faso fo ka se Mali ma. Nin jamana ninnu minnu ye fanga paron kɛ ko CEDEAO jamanakuntigiw u bɛna ɲɔgɔn ye, n'u ye ɲɔgɔn ye juillet kalo tile 3 nata, o ɲɔgɔn ye mana bange min na duniya ani farafina jamanaw olu bɛna bɔ nin ko ninnu dɔw joona. An balimaw, a jirala k'a fɔ Mali sɔrdasiw i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na, kabini furancɛ fanga in kɔni nana wulikajɔw barika de bonyana, cɛsiriw ani juguw fɛlɛli k'o kɛra sabu ye Mali sɔrdasiw y'a jira u yɛrɛw ka kunnafoni carimondasow la k'u ye banbagaci minnu bɛ ni marifatigiw don o maa 31 ɲɔgɔn k'u ye olu bɔnɛ u nin na, maa 27 ɲɔgɔn olu ye maaw ye maa minnu banara u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ. An bɛ waati min na i ko bi ko Mali sɔrdasiw bɛ k'u ɲini. Nin ɲɔgɔn foroki in kɛra yɔrɔ la kunnafoni sɛbɛn Sahara Media y'a jira k'a fɔ Mali sɔrdasiw ye nin fɛlɛli min kɛ, u ye nin fɛlɛli in kɛ ni duguma kɛlɛkɛlaw, duguma sɔrdasiw olu bololaminɛw ani panguluw de ye, ko nin kɛra sɔrdasiw ka daga min kilo 3 o de b'a ni douanzan sɔrdasiw ka daga cɛ. Sɔrdasiw yɛrɛw ka kibaruya carinbondaso y'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔfɛ ko Mali sɔrdasiw sera ka ninnu ka bolimafɛn 2 kɔni jeni. U y'a jira fana k'u ye moto min jeni k'a bɛ taa jɔ moto 20 ɲɔgɔn na, wa k'u bɛ maaw hakili jigin k'a bɛ waati kunkurunin bɔ. Ninnu fana tun ye maa dɔw wuli, banbagaci dɔw wuli minnu kɛra sabu ye ka Mali sɔrdasiw dɔw bɔnɛw nin na. O mankan min kɛra k'u fana ye maa 9 ɲɔgɔn fa Mali sɔrdasiw la ani bolimafɛn 1 ɲɔgɔn u y'o jeni, ko nin kɛra janfawale dɔ de senfɛ n'an ko a ma ko embuscade, o min kɛra Gosi ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ. Aw hakili b'a la o mɔnɛ min tun bɛ Mali sɔrdasiw la. Sahara Media y'a jira k'a fɔ a bɛ komi Mali sɔrdasiw nana o mɔnɛ a n'o dimi de bɔ. Olu fana ye maa 31 ɲɔgɔn fa ni maajugu ninnu na ani maa 27 ɲɔgɔn banara. Nin kɛra jihadi walew kɔfɛ. An balimaw, n'a y'a sɔrɔ malidenw tun bɛ ka kibaruya makɔnɔ, o kibaruya dɔ tun ye farafina jamana minnu bɛ tilebiyan fan fɛ, olu ye ɲangi min bi Mali kan. O ɲangi ninnu wulili dɔ tun ye malidenw haminako ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲangi ma se ka wuli, maliden dɔw y'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ɲangi in wulili o bɛna kɛ i n'a fɔ Mali ye jɔngoyala de fɔ. Dɔw y'a jira k'a fɔ ɲangi ka wuli malidenw ka lafiya hakilinaw ma kɛ kelen ye. Nka kabini nin kibaruya in bina ka bɔ Ghana jamana kan, Accra, kibaruya caribondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan n'an ko a ma ko Renouveau TV, olu ka barosigi dɔ senfɛ u ye wele bila maaw ma i n'a fɔ Mohamed Cherif Haidara. Mohamed Cherif Haidara min ni ale ye Conseil supérieur de la diaspora ɲɛmɔgɔba ye, maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan. Ale welela, a y'a jira k'a fɔ sigi min kɛra Ghana jamana kan, ko jamana damadɔw bɛ yen minnu ye murutili kɛ k'a jira k'a fɔ ɲangi ka wuli ka bɔ Mali kan o t'olu fɛ la ko ye. O jamana dɔ ye Niger jamana ye, Nigeria ani Ghana jamana. Ko n'i y'a ye Guara ma bɔ Mali sen na, malidenw ma lafiya, ko a sabu ye nin jamana 3 de ye. Cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali kɛ. Barosigi min kɛra nin barosigi in kɛnɛ kan, an b'a jiraw la k'a fɔ Mohamed Cherif Haidara kelen tun tɛ nin barosigi in kɛnɛ kan, nka ɲininkali min tɛnkura a la, ale ye jaabi min di. An ka fara ɲɔgɔn kan, an ka Mohamed Cherif Haidara, Conseil supérieur de la diaspora ɲɛmɔgɔba, an k'ale lamɛn. Tuma dɔ la aw bɛna faamuyali dɔw kɛ. Kibaruya min bɔra Ghana jamana kan, a bɔra kun min na aw bɛna faamuyali ko la. O jaabi dɔw filɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔru ni a ko fɔ ado tɛ. Donc u y'a yira la k'a fɔ ko a ye taama sira min ta
a ma déjoué fɛn min ye ne yɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka fɔ ko yɛrɛ nana ni gɛlɛya ye wa barisa Nigéria jamanatigi kɔrɔ n'o ye Goodluck ye o de tun bɛ démarche la n'a fɔra ko o ka démarche kɔfɛ ko jamana CEDEAO jamana ɲɛmaa dɔ ka wulikajɔ kɛ o t'a yɛrɛ ko Goodluck ka baara kɛcogo man ɲi wa o tɛ kɛ lagosi ye ka ɲɛsin o ka baara ma wa yala o tɛna ni gɛlɛya o ma kɛ gɛlɛya in sababu o fana y'a gɛlɛya dama ye i ka dɔn n t'a fɔ bamanankan na fɔ n'aw y'a madema fɔli la on est un peuple anormalement normal a bɛ fɔ cogo di bamanankan na anormalement normal bɛ fɔ cogo di c'est-à-dire ko min ti kɛ ko kɛta ye an b'o de ta ka kɛ ko kɛta ye ka taama sira yɛrɛ kɛ donc an tun makan tɛ ka sɔn fort ka médiation ma wa i b'a fɛ k'o de fɔ wa oui fort ka médiation ne yɛrɛ baara dɔ kɛ pour que an ye médiateur dɔ sɔrɔ parce que ka Goodluck ka sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ Goodluck fana bɛ baara la non médiateur tɛ fort ti médiateur ye facilitateur donc ni ko gɛlɛnna ka se yɔrɔ dɔ la fo mɔgɔ wɛrɛ de ka sɔrɔ min bɛ facilitation kɛ fort ka baara kɛra o de ye min y'an dabali ban Buhari tun sɔnn'a ma kosɛbɛ mais américains ni an ka faransiw de donna a ko la Buhari changera complètement Ghana président ale kɔnna position ma an b'a dɔn ale ka somila taga man ca kosɛbɛ mais a nana zen ka fɔ a la k'a fɔ ko ale ni Niger président ko an tɛ se ka u ye fɛn min laɲini kabini ɲankili o kɛra ko an ma taamaseere yira on n'a pas montré des actes de bonne volonté quoi pour faciliter ko c'est-à-dire fɛn min ɲinina sisan n'o kɛra i b'a fɔ ko fort a y'a laɲini cogoya min na c'est comme si on récompensait la résistance de gouvernement malien kalo 16 an ko k'a daminɛ juin n'a daminɛ juin tɛ kɛ kalo 19 ya a filanan fɛn min yɛrɛ y'u Nigérien président dimi ko fo ka ma dɛmɛ sɔrɔ ko la pour que an bɛ se ka élection organiser an y'o laɲini kɛ CEDEAO fɛ wa oui bien sûr parce que an fɛn min perdu an y'a perdu pendant les sanctions mais tun ye fɛn min ɲini n'an tun ye acte o kɛ chronogramme ye chronogramme ya est-ce que aw ye chronogramme ya chronogramme ma di chronogramme kɔni kɛra a dir'u ma maintenant min kan ka kɛ k'a fɔ ko nin de bɛna chronogramme lawaleya surtout i hakili b'a la k'a fɔ ko CEDEAO y'a laɲini u ka premier ministre bɔ yen ka premier ministre consensuel min bi baara bi kɛ seulement ka élection organisée ka gouvernement d'union nationale d'ouverture k'o dilan o ma kɛ o bien que ne ka position ne y'a fɔ par rapport à ça maintenant n'o kɛra k'a fɔ ko bi an b'a fɛ e bolo décision min taara i sigi mɔgɔw tun bɛ se ni jateminɛ ninnu bɛɛ jateminɛ maa tun bɛ se k'i sigi n'a ye o la sa kɛ oui an tun kan ka sigi n'a ye parce que an ma foyi kɛ min b'a to ɲangini bɛ wuli e yɛrɛ y'a le gouvernement bɛna min kɛ Akufo Addo dimina an kɔrɔ parce que an ye ambassadeur gɛn Ghana ambassadeur ya non le représentant ok a bɔra yan ambassadeur gɛnna a bɔra yan donc o b'a sukuna mais il s'est surpassé a ko bon bɛɛ n'a ta fo ka ko ta a ba la pour que an ka bon ni gɛlɛya nin kɔnɔ Niger t'a dɔn Niger ta sa position ale fana ça fait partie de ce qu'on peut ale dimi kun bɛ se ka kɛ mun ye ale dimi kun c'est le seul pays dans la sous-région à part le Sénégal où on a eu un passage de pouvoir comme fait tout dit alternance démocratique tu vas voir en yemin do yan ateke ni passage de témoin quoi passage de témoin donc avec un principe de famille coup d'état bana ke yoro haramuno pour le haramuno ale fana ye aka poa bla la kosobe bi ka foko antise ka militaire nous récompenser nta récompenser do fo bomana kana Laja ni kɛra a bɛ kɛ prime au coup d'état ye donc Laja Barça o ye coup d'état kɛ maintenant pour le choix de préférence ko dama dɔ fana biye
au kɛra ka Buhari ani dɔwlu fana funu an bila o négociation na an ma ban fɔlɔ an ka mɔgɔw taara Russie ka taa accord signé an kɔni ma accord ye fɔlɔ mais an ye fɛn min mɛn protocole d'accord ko signera donc et bi an kɛra un centre de géostratégique kɛlɛ de bɛ Mali ko kunna Russiw kana dɔn yɔrɔ sɔrɔ farafinna ka dɔn Mali da fɛ donc américain sera ka ko de kɛ ka Buhari ka position changer donc jusque la semaine passée sommet tɛmɛnɔ a fɔra ko France de CEDEAO ka position changer cette fois-ci américain dɔ France tɛ se ayiwa c'est ta ye an dun kun non c'est mɔgɔw b'o fɔ mais c'est ta ye maliden dɔ bɛ yen c'est un des conseillers de Buhari a ye fɛn bɛɛ de kɛ ni Buhari sɔnna k'an bɔ ma dɛmɛ Buhari kɛra ka changer an ye raison kelen min sɔrɔ a la ça ne peut être que ça donc bi premier ministre ko n dɔgɔkɛ y'a fɔ cogoya min na Mali bɛ se ka mun kɛ yanni le 3 juillet cɛ walasa k'o jamana saba k'u lasɔn an ta ma le CEDEAO a l'habitude de choisir le premier ministre aw bɛɛ hakili b'a la k'a fɔ Bubu Sise ka n ko CEDEAO de Bubu Sise recommandé ka to premier ministre ya la bien sûr parce que u nanen yan chef d'état duuru minnu nanen yan an y'an recevoir hôtel Radisson ne y'a fou de nous éviter un tripotage constitutionnel ou un arrangement institutionnel ka premier ministre boye ka di M5 ma ka assemblée ci ka cour constitutionnel remembré donc n'aw m'o kɛ d'accord donc bi u y'o position kelen la pratiquement ko fo ka premier ministre nin de boye ka premier ministre consensuel o de kɛra gɛlɛya ye kɛ e yɛrɛ bolo gɛlɛya kun y'o ye gɛlɛya Russie ko tɛ foyi tɛ ça fait partie ayiwa a kɔlɔma yɔrɔ a gɛlɛya filanan u y'an bila degun na an ka sɔrɔ dɔgɔyara à cause de l'embargo ko an ma chronogramme di ni chronogramme dira fo ka élection kɛ élection bɛ kɛ ni miliyari yirika de 65 à 70 milliards o wari bɛna bɔ min Mali fana ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko ok an bɛna chronogramme di est ce que aw b'a madɛmɛ an n'aw ka partenaire pour que an ka wari sɔrɔ pour que élection kɛ donc alors o jaabi ma se ka kɛ mais min na ni problème fana o yɔrɔ la an bɛ tila ka kuma voilà ma c'est important parce que pour Bazoum et d'autres ni wari dira ma ka élection kɛ c'est comme si ils ont donné un prime au coup d'état ayiwa voilà Maïga oui k'e ma sɔn ma sɔn parce que loi de finance m'an bolo depuis 2021 kalata wa wari musaka bɔlen bɛ ka bila a kɔnɔ ɲinan ta fana la tuguni kalaka musaka bɔlen bɛ ka bila a kɔnɔ ka tila ka 15 milliards de plus bɔ ka fara kan o ye Mali budget national ye Mali bɛ se ka fɔ sisan embargo ma gɛlɛya se o fond o ressources mobilisation na c'est-à-dire o ressources mobilisation segin bɛ k'a ka kura ye de parce que ni recette binna ni embargo fɛn bɛ banna collectif budgétaire de bɛ kɛ mais collectif min bɛ kɛ ka bɛn ni peut-être maa minnu kan ka don CNT kɔnɔ olu bɛ don gouvernement kan ka falen olu bɛ an balimaw nin bɛɛ de tɛmɛnen kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw kɔni tun bɛ ka fɛn min bisigiya o ma se ka kɛ o bisigiya fɛn ye mun ye o tun ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan o wulili de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a kanu baara in a ka ɲɔngiri ka bila kalo nata tile 3 la anw yɛrɛw ka jamana marabaw olu tun ye sɛbɛn gafe bila ka taa kɛnɛ kan sɛbɛn gafe in kɔnɔ malidenw bɛ ɲiningali la n'a y'a sɔrɔ o sɛbɛn gafe kɔnɔna kibaruya de ma kɛ sababu ye ka CEDEAO a ɲɛmɔgɔw ni Mali marabaw cɛfɔni kan bɛ min tun kan ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o gɛlɛya Mali minisiri min ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ale bɔra ka dantigɛli kɛ jamana foroba kunnafoni bon na a ye ɲɛfɔli kɛ mun de kɛra sabu ye ka to Mali ni CEDEAO cɛfɔni kanbɛn o ma se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ Fransikaw ka kunnafoni diso min bɛ n'o ye Radio France Internationale ale ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ Serge Daniel y'a jira kunungo k'a bɛ komi Mali ni farafina tilebiyanfan jamanaw ka tɔnba communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ko ni ala ye juillet kalo tile 3 jira k'a bɛ komi ninnu cɛla tɛna gɛlɛya ka se waati tɛmɛnen ninnu ma o ye Serge Daniel ka kuma ye nka mana tigɛ da o da la ni min bɔra a la aw bɛna o lamɛn bɛnkuma don kibaru kan nka min ye Abdoulaye Diop ye ale fana ye dantigɛli kɛ yala mun de kɛra mun de fɔra mun de yɛrɛ kɛra sababu ye ni ɲangi ma wuli
Abdoulaye Diop ye min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn do kibaru kɛnɛ kan. Sommet ni kuma caman kun bɛ u ka ɲɔgɔnyew camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnya na min ye Mali ta ye an ɲininkara k'a fɔ an ka kunnafoniw di Mali sécurité gɛlɛya minnu b'a kan ani gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu kan kɛlɛw bɛ kɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko situation humanitaire dumuni tɛ mɔgɔ minnu bolo minnu taɲana u ka sow ni fɛnw na k'o kow ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan et puis k'a fɔ fana situation économique n'o ye warisɔrɔ siraw gɛlɛya min b'o kan donc kunnafoni fɛn o fɛn b'a la an y'o bɛɛ walanwalan k'o d'u ma i y'a dɔn an b'o discuter la mais o so an ye UEMOA sommet ni an participera min na ale yɛrɛ nana CEDEAO sommet de kɔfɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ɲɛ na Mali tun b'o fana camancɛ la nka tiɲɛ na anw yɛrɛ ma an ministre minnu taara anw ma participer o la mais Mali kuma tun b'o camancɛ la Mali kuma nalen CEDEAO médiateur n'o ye Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye ale de fɔlɔ ye kuma ta o la a kɛlen ka kuma ta a y'a ka rapport kɛ o rapport nin kun bɛ sinsinnen fɛn minnu kan o ye ani Mali jamana ɲɛmaaw ye sigi ka fɔ kɛ an bɛnna min kan o sigi ka fɔ ani an bɛnna min kan o ye de anw y'an kan di k'a fɔ Mali transition an kun ye wagati jan b'a fɔ mais an ye sigi k'a fɔ ka bɛn kɛ k'a fɔ anw kɔni bolo a fitinin o bɛ kɛ san 2 jate san 2 nin kɔnɔ baara minnu kan ka boloda an b'olu boloda lakanani sira fɛ ani kalafili labɛnni sira fɛ pour que san 2 o bɛ ban yɔrɔ min o k'a sɔrɔ an ka jamana ye jamana ɲɛma sugandi kalafili la pour que k'a fɔ ko ka démocratie lasegin jamana kɔnɔ donc ale ye o sɛbɛn yira an bɛ barika da o la parce que a ye sɛbɛn min yira malidenw ka haminakow b'a kɔnɔ parce que an y'a yira k'a fɔ fo wagati ka d'an ma wagati min b'an dɛmɛ min b'a to an bɛ ka lakanani sabati jamana kɔnɔ ka se ka baaraw fana boloda ka kalafili nin o bɛ labɛn cogo min a ye rapport min présenté mɔgɔw sɔnna a fɔra ko jamana ɲɛma ninnu u mago bɛ détail dɔw la kunnafoni wɛrɛw an kan ka minnu di n'olu kun t'olu bolo pour que ka se ka sanction ninnu wuli immédiatement o ye kunnafoni ninnu ye sigiyɔrɔma 2 ye a sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye chronogramme ye sisan nɔ an bɛ sɛbɛn de yira min b'a yira k'a fɔ san 2 in kɔnɔ an bɛ ko minnu boloda k'olu bɛɛ walanwalan fo ka san 2 in ban pour que olu ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka se ka bɛn sɔrɔ a la n'a bɛ fɔ o ma ko chronogramme détaillé o b'a yira k'a fɔ élection organe min bɛ sigi o bɛ kɛ wagati jumɛn a bɛ kɛ cogo di constitution yɛlɛmani o bɛ kɛ wagati jumɛn baara jumɛn bɛ boloda pour que k'o kɛ élection minnu bɛ na a kɛra communal ye a kɛra régional ye a kɛra député sigi ani président sigi olu bɛɛ détail bɛ min kɔnɔ n'a bɛ fɔ chronogramme détaillé k'u bɛ na Mali ɲɛmɔgɔw médiateur bɛ segin ka na pour que k'o information ɲininkali kɛ mais o bɛɛ bɛ yen déjà o tɛ problème ye kunnafoni filanan min ɲininkara o ye k'a fɔ u bɛ fɛ fana an ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn a la k'a fɔ ko ka jɛkulu sigi jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko mécanisme de suivi min b'a to olu ni anw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko chronogramme min n'an bɛnn'a kan a bɛ bɔ a sira fɛ cogo di an bɛ se ka sigi kalo o kalo ka ɲɔgɔn ɲɛ k'a ko la k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ jumɛn an sera ka mun boloda gɛlɛya jumɛnw bɔra a la ressources ni moyens jumɛnw kan ka ɲini ka na pour que o ko ka taa pour que a ko ni gɛlɛya bɔra a la a kana bali mɔgɔ si la o fana kana kɛ raison ye k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ parce que n'anw ko k'an ye nin kɛ dɔw b'a fɔ k'aw ma nin kɛ aw tɛna bɛn a la alors que n'an ye jɛkulu kelen sigi an bɛɛ bɛ baara kɛ min kɔnɔ kunnafoni fɛn o fɛn bɛ na a bɛ na an bɛɛ b'a tila an bɛɛ ɲɛ b'a la donc ni ko min kɛra an bɛɛ b'o enregistrer ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya minnu nana an bɛɛ bɛ faamuyali kɛ donc o ko fila de k'a fɔra k'u bɛ segin ka na pour que an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ u ye décision de ta k'a fɔ ko sommet min bɛ na sigi sisan nɔ juillet kalo tile 3 o sommet kɔnɔ o kunnafoni bɛɛ kan ka yira pour que sanction bɛɛ ka wuli anw kɔni ka jate la baara kan ka se ka kɛ sisan de pour que o ko ka kɛ a kɛcogo la an bɛ sigilen k'u kɔnɔ n'u nana an k'o ɲɛfɔli ka médiateur Goodluck Jonathan ka barika da ye fɔlɔ a ye cɛsiri min kɛ nin ko la ani a ye hakili ɲuman min ta
ka sɛbɛn ninnu dilan ale kɔfɛ fana an bɛ fɛ ka barikada Togo président ma n'o ye Faure Gnassingbé parce que an kun ye baara bila fana ma k'a fɔ ko médiateur ye baara min kɛ a kan ɲi mais ale fana ka a kan fara a kan a ka wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kɛrɛfɛ a fana y'o kɛ cɛsiri la ani gundo kɔnɔ nka wula a ye cɛsiri k'a kɔ la olu bɛɛ lajɛlen de y'an lase nin ko ma bi hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ min nɔfɛ o ye ka sanction wuli o ma se ka kɛ bi mais baaraw bɛ sen na halisa an bɛ fɛ ka barika da u fila ye an yɛrɛ ka jamanadenw fan fɛ an bɛ min ɲini halisa o ye k'a fɔ ka barika da bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an b'a dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n y'a dɔn nin ye a kalo 5 jate sanction bɛ mɔgɔw kan gouvernement bɛ cɛsiri ni baara fɛn bɛɛ la pour que nin fɛn nin ka se ka wuli ka fo sira la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa an ka muɲu dɔɔni min kɛra o ka ca ka tɛmɛ min tora kan mais anw ka hakilinata ye kelen de ye parce que an b'a dɔn jamana ɲɛmaa ani jamanadenw u sigira ka min fɔ k'o ye solution ye o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ solution ɲɛ nin ko la a solution fana tɛ se ka kɛ ni sigi ka fɔ tɛ. an balimaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ kulu bɛ anw fɛ yan Mali kɔnɔ yan u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ ni wulikajɔ kun b'u la ni sigi kun b'u la o dɔ ye ka Imam Mamudu Diko a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiri o ka se yɔrɔ la min bɛ kɛ malidenw ni dungɔwale ye o kulu de sigira Mali kɔnɔ yan an k'o de ma ko coordination des mouvements associations et sympathisants à l'Imam Mamudu Diko damasuruyana dɔw k'a ma ko CEMAS ninnu ye barosigi kɛ o barosigi bɛ tali kɛ kibaruya minnu bɛ ka ganse nin waati ninnu na o CEMAS min tun ye M5 RFP kulu la J3 dɔ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o M5 RFP san 2 sɔrɔ olu ye wulikajɔ min kɛ n'a jira la k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔfɛ marabaw olu tun bɛ jamana marala cogo min na o tun tɛ malidenw fɛ la ye o wulikajɔ fɔlɔ min kɛra o kɛra juin kalo tile 5 de juin kalo tile 5 kulu minnu ye nin wale in kɛ n'o nana kuncɛ ni fanga paroni ye sɔrdasiw fɛ a donni kelen tile ma sɔrdasiw yɛrɛw tɔgɔla kulu a wele tɔgɔ dɔ tun ye comité national pour le salut du peuple ye hali n'a y'a sɔrɔ o tile tɛ yen bi CEMAS maaw tun ye kunnafonidilaw wele o kunnafonidilaw weleli min kɛra kunungo u yɛrɛw jabala la maa caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Daba Jawara ale yɛrɛ ye CEMAS ɲɛmɔgɔba ye i n'a fɔ Mohamed Ali Bacili ka taa fara maa caman kan ninnu ye dantigɛliw kɛ o dantigɛli ninnu aw ni ne bi dɔnkibaru kɛnɛ kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn n'o kɛra aw bɛna faamuyali kɛ ninnu fɛla ye mun ye an k'o lamɛn bisimila Daramani Danbele. bɛɛ dɔn ko n'a portrait mais an tɛ tiɲɛ ɲini n'o tɛ an ka gɛlɛya Mali kɔnɔ an ka to kɔfɛ Mali kɔnɔ an ka tɔɔrɔ Mali kɔnɔ foyi tɛ sariya de tɛ yan a tɛ yan jamana tɛ yan. a ye tɛgɛrɛ fɔ. mais moi ne tɛ se ka sɔn k'i ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n b'a fɔ dɛ n tɛ sɔn k'e ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye e ma i ka jamana sariya kɛlɛ kɛ e bɛ bɔ i bɛ taa i bɛ kuranɛ dayɛlɛ fɛn kelen mun yɛrɛ ye kuranɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ sanfɛ o ye Ala ka sariya b'a kɔnɔ n'o tɛ yɛlɛma a tɛ falen législateur tɛ yen mun b'o falen o tɛ CNT ye o tɛ assemblée nationale ye o ye Ala ka se ye o tɛ falen fɛn mun tɛ falen ni dɔ wulila k'a bɛ sariya fɔ i ka jamana kɔnɔ e t'o dɛ. La question est là o tuma an ka silamɛya an ka sɔrɔ an ka faamuyali ni an tɛmɛ siraw la an ka se ka baara kɛ. Mali ma baara kɛ ni sariya ye état de droit tɛ Mali la nkalon don kabini Mali sigira a tɛ yen. a ye tɛgɛrɛ fɔ nin de ye cɛ ye. état de droit tɛ an b'a fɔ n bɛ segin a kan maa si ka n'i da k'i miiri ko e bɛ ka état de droit kɛ Mali la ko Mali kura o tɛ Mali kura yɛrɛ ye hali Mali ma wolo fɔlɔ a ma wolo sariya hokumu kɔnɔ parce que jamana in a mana di minnu ma olu sago de bɛ kɛ k'a bɔ Modibo Keyita la ka na Asimi Goyita la n'i bɛ fanga la e bɛ lamɛn i ta bɛ kɛ n'i bɛ fanga la fɛn tɛ f'i ye n'i bɛ fanga la ni mun ko tant que mani minnu kun b'a la k'u bɛ Mali kura dilan olu kɛra bi k'u bɛ taa ni rectification ye transition na transition y'u yɛrɛ rectifier olu rectifiera ka ban an tɛ se k'olu sɔrɔ k'u ka kɛ M5 ye tugun olu tɛ M5 ye puisque olu rectifielen don
rectification foyi ma kɛ mais minnu tun bɛ misɛnnin la n'u rectifiera k'u de bɛ Atimi kɔ Atimi a dɔn dɛ anw tɛ siran k'o f'i ye an tɛ siran u k'an lamɛn sini u ka mɔgɔw bɛ bɔ k'an fa n'an ba bɛ nin olu taabolo ye an bɛɛ n'an ladamu ni cogo don anw tɛna fa nin kɛ an tɛ ba nin kɛ an ma ladamu o kɔnɔ mais an y'a dɔn u bɛ n'o kɛ hali n'u b'o kɛ an bɛ nin fɔ parce que nin ye bi tiɲɛ de ye Asimi. Ne ni imam jɛra tiɲɛ de la dɛ n t'a nɛgɛ dɛ i ma sɔn i b'a fɔ n ma sɔn i ye nin kɛ ne ma sɔn donc n t'a nɛgɛ aw mun y'a ka sympathisant ye ne sigira an bɛ mun fɔ aw ye n t'aw nɛgɛ dɛ donc an bɛ mun na bi imam ye kuma mun fɔ ko gouvernement arrogant ou bien gouvernement arrogant. Bon, ni mo tun bɛ yen o sanfɛ ne b'o fɔ n t'a fɔ ko n bɛ kuma diya fɔ de dɛ n b'a fɔ u ka n lamɛn comité stratégique kɔnɔ premier ministre sigilen a ka ministres i ka taa Mayigaw u ye kuma ta u ko u ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bi. France tɛ sunɔgɔ olu de don ONU tɛ sunɔgɔ olu de don farafinna tɛ sunɔgɔ olu de don tubabu b'a fɔ k'i kɔlɔsi i sen tontoli bɛ ka funu parce que n'i y'a diya i yɛrɛ kunfɛ laban na i tɛna tagama i bɛ giriya kojugu u ka sabali u yɛrɛ taara bilan kɛ CNT ɲama aw bɛ mun fɔ aw partisans bɛ mun fɔ. CNT là, au contraire, Tarafoy, à Borou de Da, Nebe Boymura, la Doye Ningala, Nana 2h du matin, et 4h, Doye Ninga, Kouaja Meina, Kuigonga, Ako Malikongo, Iwango, Sisango, Malik, Lalebeni, Beka Clé, Agelerani, Bandao Clé, Agelerani Mokhtarwan Clé, Ouemufo. Donc, ne rêve que les infos parce que vous avez manangé, vous avez arrogance ni koni au matable là au bout là, au décora, vous voyez qui doit les coffres. Ce qu'on dit, explication ne vaut pas raison. Car pour comment pas la dongodo, en bêta, en tchekani, en yémiké, ni yomaké. Haloube mon focal yomaké. Pour la France nous a lâché en plein vol. Oumar Mariko meeting jolike encore Franciscata. Et moi on y a no koko au bora premier ministre Folo Deda. John Taratrama Ibeka clé là devant l'ambassade de France parmi les hommes politiques comme Franciscata Oumar Mariko. Mais pourquoi nous ne ouvrons au groupe de Manakono au bêta Kadumoka Madotaka Norodola Aïreba Dokalongo. Aïré pardon, Galondo. Mais pas fait comme il faut. Allez assimiler. Assimiler politiquement bébé. Mais assimiler, il était assimilé. Il y a clitouré. Et nato yé kalikam donc avec papier qu'on a blalé digné. Mumbi non fait que gouvernement m'a calidé. Uma Kalibi, Uma Kalisini, ou Kalika Foreka, en la constitution pour et unique à la constitution. Et Kalikanko, Yoro Geren Novako, Kibi Kali, Kenro Numaya Ben Malini Flan Fenche, Yamana Uni, Net Guru Nitona, Kibi Kaliko, Kiba Nika Dole Fraoka, or Mumbi, le gouvernement a dit. Anilingani d'offre à l'autre au Kana Joma Fraka. Niveau de constitution, n'avait pas chef de l'État, ma pour haute trahison, il y a serment de la guerre, il y a une calicam qui n'a activité matiake. Est-ce qu'il y a un dafa? Ni ma dafa, yo, ni ma dafa, avec ma pour haute trahison. Autrement, et puis, ici, les mecs pour moi. Nous me like a gouvernement Luma Kalidenga, est-ce que vous avez un Nijamanato, un Nijneton, ou on l'a béni avec un Nieri.
o asimi ko mbiso ni yɔrɔ la sariya kɔnɔ ni yɔrɔ in a ka timi ni sɛworo ye i hakili to a la i hakili to a la i kana sɔn maaw ka i sama ka taa yɔrɔ la i yɛrɛ ma se yɔrɔ min u k'i ɲɛnamini ka don fɛn dɔ kɔnɔ i ma don yɔrɔ min i kelen de ka la Mali kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ b'i nɔfɛ bi u si ma ka di i nɔfɛ i kelen de y'i bolo wuli k'i ka di i y'i bolo wuli k'i ka di jamana sariya soba de kan i n'o de bɛ ɲɔgɔn na i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na i hakili to a la. Ni kumana bi i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ M5 ni an ye mun dɔn n'an tun bɛ mun kɔnɔ n'an bɛ sigi ka kuma mun kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka n'o de don ou bien ni fɛn wɛrɛ don i b'i yɛrɛ ɲininka ɔ u bɛ mun fɔ ko Bamba den bɛɛ tɛ kɛ Bamba ye dɔw bɛ kɛ Kana ye awa an t'a dɔn mun kɛra Kana ye mais ka se ka ko faamuyali nɔgɔya jamana in kɔnɔ kunu an ko mun man ɲi f'an wulila k'a kɛlɛ k'a ko fɔ yen o kelen de bɛ yen kɔrɔfɔli kɛ ko minnu kɛra olu b'o seereya logement social di cogo o yɛrɛ juguyara i bɛ ka tile ta ye concours fɛn o fɛn kɛra a bɛɛ tiɲɛna n'a fɔra ko ministres olu b'u musow la passer concours la on se demande quoi an bɛ min ko Mali kura tɛ nin ye dɛ bingalikɛla kura minnu nana sigi Mali kɔnɔ olu an y'o de fɔ ko fangaw état de droit tɛ u mana bɛnbɛnbɛn kɛ dundugumatɔnw bɛ sigi olu bɛ na u bɛ jamana se u b'o ta k'a yɛlɛma u ka bolo kan k'a fanga yɛlɛma u ka bolo kan k'u yɛrɛ sago kɛ an y'o de fɔ a bɛ fɔ o de ma ko réseau i nana i ni dɔw a ye bɛnbɛnbɛn sigi jamana kalifalen aw la aw b'a sɔrɔ a n'a a fanga k'o ta k'o yɛlɛma aw yɛrɛ dama ka dundugumajɛ kɔnɔ aw bɛ sɔrɔ ka jamana mara n'o ye a tɔ tora mun ye pour que mɔgɔw kana bɔ aw kalama a ka maaw lafili aw bɛ bɔ nkalon tigɛ discours ni discours la don o don. Moi je comprends pas ne y'a fɔ ne tun tɛ transition ye critiquer mais je ne peux pas comprendre je ne comprends pas don o don gouvernement de bɛ mɔgɔw labɔ ka manifester yann'a ka baara kɛ ne ɲɛna opposition bɛ yen ou bien mɔgɔ wɛrɛw bɛ nin tɛ soutien ye o soutien à quoi? À part la France. C'est ça toute la politique du Mali. Au dé Mali talan be à bas la France, mais nous au fond il y en a occupé tout là, on a occupé un yere là, on a un yere clan, on a un clan, à Kadi Touye, ou Bamponya, à Mali Touye, ou Bamponya. Nyemko Touye au Ké Mali Kono. Moi je vais Keo, au croté Kamafli, il s'est qu'à critiquer. Mali Moussa Traoré, a Mali surveillé. Ni premier ministre ko kale be Moussa ka héritage revendiqué mais Moussa ma ni keo Moussa ma concours joué ka di ministre do Moussa ma o ma keo donc moun bébé antesiran fiston antesiran sini ambe moun fort armée de Assimi Taye, Malik Diaw Tate, Ismaïl Ouagé Tate, Monibo Kone Tate, Sadio Kamara Tate. Où est où on a armée une colonne de Ouazoé, Mali Tado, c'est pour le peuple du Mali. Alors, on est peuple avec moi. Oh, ni Souerem Banchela, ni Mofala, Ouerem Benoma, Aka Soufra Flo. Oh, qui l'a bien pu s'en venir à moi. On munu ya choué, ani mo fala munu be o fana kila be o bena faka. Parce que de toute façon ni faka li des solutions. Nous sera qu'à 22 millions faka. Bana, nous on faka ka da euromi. Ambo to fana ba je. Moi je crois que faka li des solutions. Magique na sira, magique na baba. Ambora tromi. Ulu nana ka bokati.
an y'u remercier don min u ye jama mun ye olu m'o jama labɔ anw de tun y'o labɔ o jama de ye fanga d'u ma o jama ka fanga di ko maa kana bɔ ka kuma o jama ɲɛmɔgɔw tɛ kuma Mamudi ko tɛ kuma Bajiri tɛ kuma Cheikh Umar tɛ kuma k'o bɛ dan maa damadɔ la minnu ko Asimi a ka ko bɛɛ ka ɲi Asimi ni mɔgɔ min ko i ka ko bɛɛ ka ɲi a t'i fɛ Ala dɔrɔn de ka ko bɛɛ ka ɲi e ka ko bɛɛ tɛ ɲa ta. An balimaw an y'a jiraw la kabini don kibaru bɛ daminɛ waati min na min bɛ tali kɛ Musa Mara la. Musa Mara ye mɔgɔ ye Mali kɔnɔ yan i bɛ se k'a fɔ i m'a ye nka i m'a tɔgɔ mɛn a ka dɔgɔ maliden na maliden min tɛ Musa Mara dɔn o Musa Mara in a yɛrɛ lakodɔnnen don ni parti politique tɔn min ye n'o ɲɛmɔgɔba o ye Isuf Jawara de ye olu tun ye layidu min di sigida 4nan sigibaw ma waati min na u tun y'a laɲini k'u kanbɔ wasabulon nɔfɛ o tun tɛ dɔwɛrɛ ye u y'a jira k'a fɔ nafolo min bɛ sɔrɔ u fɛ wasabulon kɔnɔ o nafolo ninnu bɛna di sigida 4nan tɔnjɛkulu ni bololabaarakɛlaw ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ magoyaw ɲinina a bɛna bila o maa ninnu ka bolo kan kabini nin kibaruya in fɔra don min na fo ka se bi ma Musa Mara n'a nɔfɛmaw u ye nin dɛmɛwale in lawaleya kunnafoni sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ nin baara in daminɛra a bɛ san 2 ɲɔgɔn bɔ ko nafolo min don n'a la a bɛ taa fo sefa wari miliyɔn 50 n'a kunkanfɛn na tɔnjɛkulu minnu ye nin dɛmɛ in sɔrɔ u bɛ taa fo tɔnjɛkulu 99 la bi a jirala k'a fɔ maa dɔw fana bɛ yen olu tun nana dɛmɛ ɲini kɛmɛsigi la o bɛ taa maa 10 ɲɔgɔnna dɛmɛ dir'u ma waati min na olu ma lakodɔn tuguni nka fo ka se bi ma kunnafonidila y'a jira k'a fɔ kɛmɛsigi la maa 90 kɔni olu ka baara daw o bɛ ka layiriwa ko dɛmɛ min bɛ ka di maaw ma nin cogo in na n'a kasabi dɔgɔyara bɛɛ a tɛ jigin sefa wari 100 ɲɔgɔn jukɔrɔ maa caman y'u ka nisɔndiyaw jira kɛnɛ kan anw yɛrɛw tun bɛ kɛnɛ kan maa fɔlɔ min ye ɲɛfɔli kɛ o ye magɛnkulu min sigira jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ n'an ko a ma ko agence pour la promotion d'emploi des jeunes APJ o fana ye magɛnkulu ye min bɛ baara ɲɛdɔn ka maaw dege o la o ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan kuma dira ale ma sibiri tɛmɛnen parti yɛlɛma yɛrɛ jabala la sigida 4nan kɔnɔ ale ye dantigɛli kɛ APJ yɛrɛ tɔgɔ la o dantigɛli o kɔrɔfɔ dɔw filɛ dispositif min kɔnɔna na APJ engagement ta chaque fois que ni jeune ninnu ka sélectionnera APJ bɛ formation k'u kunna et financement kɔfɛ APJ bɛ suivi fana assurer donc an y'a ye k'a fɔ depuis a daminɛna a bɛ ka kɛ ka ɲɛ et an ka foli bɛ commission de sélection fana en réalité u bɛ baara ɲumanba de la et anw yɛrɛ bɛ k'a modèle capitaliser c'est à dire k'an bɛ k'a modèle nin jateminɛ an don n'a nataw la an bɛna se k'a kɛ cogo jumɛn Mali commune tɔw la parce que modèle min don c'est vraiment efficace montant ma ca kosɛbɛ et denmisɛn ninnu bɛ nafa sɔrɔ a la vraiment modèle ɲɛnamaba de don o de kama an bɛ foli bila u ye kosɛbɛ et puis bénéficiaires fana ka félicitation f'u ye k'a fɔ bɛɛ tɛ nin bénéficier formation waati la ne passera n y'u lajɛ et nous appréciation par rapport aux formateurs ils ont bien apprécié que formateur min tun bɛ k'a tun ka baara cogo ka ɲi vraiment an ka continuer financement kɔfɛ an bɛ tila ka passer ka suivi kɛ c'est pour voir bɛɛ wari dira min ma est-ce que y'a don a don kun na o de tun aw ka foli don an balimaw nin de kɔfɛ parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔba Isuf Jawara dɛmɛ min kɛra sigida 4nan sigibaw ye ale fana y'a jira k'a fɔ nin dɛmɛ wale in ma fɔ ale kɔ wa a ma daminɛ ale kɔ waati min na a ju jɔna k'a kɛra ale ka so de a fana bɛ min dɔn a la a ye ɲɛfɔli kɛ aw ni anw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Isuf Jawara lamɛn ale min ye parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔba ye an sɔgɔma an sigira a yɛrɛ la ala k'an wuli yɛrɛ n yɛrɛ donna yan vers 2 heures du matin mais n ko nin événement a tɛ se ka fɔ ko n kana ka na n sen jɔ d'abord ka na seereya kɛ Abdoul y'a fɔ n'i ye kumaw lamɛn bénéficiaires ani surtout technique ani organisation mɔgɔ n'i ye mɔgɔw lamɛn c'est-à-dire hakilina damadɔni bɛ n na a ka ɲi n k'o partager mɔgɔw cɛ fɔlɔ o ye initiative yɛrɛ parce que initiative a bɛ ta don min na a taara ne ka da la o kɛra meeting de campagne meeting fɔlɔ candidat kelen y'a fɔ a don ne siranna yɛrɛ de n ye président ɲininka en son temps a ko avec enthousiasme il a donné son accord bon
mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'i b'a dɔn n'a ye accord di dɔrɔn a bɛ hakili sigi donc ne kɔni hakili sigira o don c'est à dire depuis qu'il dit qu'il est dedans moi a ye ne hakili sigi sinon n bɛ baara kɛ n bɛ n ta sɔrɔ n b'a di mɔgɔw ma c'est pas évident croyez-moi c'est pas du tout évident mais ce jour a ye ne hakili sigi et j'ai suivi ça fait bientôt 2 ans a ma jɔ o bɛ fɛn dɔ fɔ c'est à dire n b'o fɔ n ka kuma caman na i tɛ se ka fɛn wajibiya mɔgɔ kan i tɛ se ka min kɛ c'est pas possible adamaden i bɛ se ka i bɛ min kɛ maaw bɛ min seereya i bɛ se k'o de wajibiya mɔgɔ kan ale bɛ se k'a fɔ ko députéw u bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ n'u kunna wari parce que a kɛra diɲɛ ye seere ye aw ye seere je pense que u kan ka fo n ko dɛmɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 a ti ban o y'i jogo ye quoi je pense que dɛmɛ ye musa jogo ye dɛmɛ ye a n'a jɛɲɔgɔnw jogo ye et je préfère le dire et ça c'est important de noter yɛlɛma nin kɔnɔ j'ai appris qu'il y a 99 bénéficiaires hakili la dɔ ko ni Mali localité bɛɛ b'a kɛ tan je pense qu'on a 49 cercles de 5 communes du district ça fait 55 ni on multiplie par presque 100 je pense que o bɛ nɔ belebeleba bɔ et n'i ye Mali lajɛ maa kelen kelen mɔgɔ min b'a kɔfɛ je pense que a impact ka bon kosɛbɛ donc an bɛ se ka a bisikiya k'an bɛ se ka tɔw encourager ka taa nin sira fɛ en tout cas anw yɛrɛ min y'an ka parti ye député 3 de tun b'an bolo nin y'o impacté ye peut-être n'an ye député 100 sɔrɔ don o don peut-être impact bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a ka d'an ye an fana k'an dɛmɛ ni dugawu ye pour que sini ma sinikɛnɛ ma an ka se ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ min b'a to an bɛ nin fɛn ninnu amplifier parce que an y'a kɛ yan'an ka se je pense que n'an sera ni min ma fara kan o tɛna bɔ a la donc a ka d'an ye a k'an dɛmɛ ni o dugawu et maa 100 n bɛ n profiter k'a fɔ n ko sunkalo la parti ye dɛmɛ mun kɛ terrain kɔnɔ a ka ca ni $45 ye en tout cas yan kɔni an b'an ka président kɔrɔ fo tuguni a ka dɛmɛ la c'est an dɛmɛ kosɛbɛ o baara a yɛrɛ ka contribution na pour que a parti dɛmɛ terrain kɔnɔ o contribution fɛnɛ kɛ o foli o kan ka fɔ parti bɛ baara la ka mɔgɔw renforcer formation ni fɛn caman na an b'o fɛnɛ kɔnɔ bon minnu ko ko parti salen don hakili la o ye réseau minnu bɛ kuma réseau kan ou bien ka yala yala kɛnɛ ma n'o de kɔni don vraiment yɛlɛma salen don mais ni baara don hakili la yɛlɛma ma sa o bɛ bɛɛ ça c'est vraiment important à dire ni kuma fɔra anw t'an yɛrɛ y'a kɔnɔ anw ma sa an bɛ baara la ala ye seere ye aw y'a seere c'est important de le dire et ka surtout technique encourager kosɛbɛ n ye a caman dɔn yan tɛ je crois que on s'est connu à Mopti et lui je l'ai connu autrement parce que mɔgɔ de ye n wele ko n ka fɛɛrɛ kɛ k'a wele ko mɔgɔ ɲɛnama don et puis n nana bara a la fɛngɛ la c'est pourquoi n b'a fɔ n ko les grands esprits se rencontrent toujours tant que aw hakilina ye ɲumanw de ye a bɛ converger un jour aw bɛ ɲɔgɔn ye je pense qu'on s'est retrouvé a ka d'an ye nin fɛn in ka amplifier ka taa fɛ n ye bénéficiaire dɔw ka kuma suit u ko n ma ko wari dɔgɔman tɛ min bɛ yen déjà c'est quelque chose mais u mago bɛ dɔ wɛrɛ peut-être c'est de réfléchir à un prix d'excellence minnu mana jo kosɛbɛ k'u fɛnɛ ta baara min dir'u ma o y'a kɛ ka ɲa ka tɛmɛ tɔw kan peut-être réfléchir u ye min ɲɔgɔnna sɔrɔ k'o ɲɔgɔnna d'u ma o fɛnɛ ye réflexion ye n m'a fɔ ko décision tara dɛ mais on va en parler pour voir qu'est-ce qui est possible aussi d'encourager l'excellence c'est toujours bien ni jama fɛnɛ parce que ni choix fɛnɛ excellence de mais o fɛnɛ kɔnɔ minnu mana exceller olu bɛ se ka accompagner dɔɔni cogo di je pense que o fɛnɛ ye réflexion ye a bɛ se ka min intégrer aw ka fɛngɛw kɔnɔ pour que sini ma sinikɛnɛ ma olu fɛnɛ ka se ka u disi gosi n'u ka résultat ɲumanw n'u ka fɛngɛw ye à travers un petit concours financier vraiment ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka partidenw fo ka organisateurs fo ka service technique fo ka donateurs fo ka donateur belebeleba fo franchement n y'a ɲini ala fɛ ala ka n'u dɛsɛ c'est pas évident croyez-moi n bɛ ka kuma ni n ka daliluwaw ye quoi c'est pas du tout évident mais la façon de tenir je pense que ça mérite d'être salué et bien salué en tout cas an b'u fo ala k'u bolo mɛn u ka baara a taara nafolo min na n y'a ɲini ala fɛ ala k'a jiji parce que a kan ka ta min na o tɛ yen o a bɛ ta la yɔrɔ wɛrɛ de an bɛ dugawu de kɛ ala k'o jiji halisa ala ka dɔ fara kan ala k'a kɛ si ani kɛnɛya ye u yɛrɛ bolo ala ka kɛ kunnadiya ye u bolo ala ka kɛ kunnadiya ye parti n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ala ka kɛ hɛrɛ ye jamanadenw bolo ala ka kɛ hɛrɛ ye aw bénéficiaires yɛrɛ bolo vraiment an bɛ bɔ kuma la yan an balimaw
nin de kɔfɛ wasaden minnu y'a jira k'a fɔ olu ka nafolo na don a la kabini nin baara in daminɛra aw b'a dɔn k'a fɔ wasabulon min tun donna furukufuruku cayalen kɔfɛ dɔw y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ ka jo sariyabon min n'o ka baara ye ka sariyabonw kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya sunba n'o ɲɛmɔgɔba tun bɛ manasa daɲogo bolo aw hakili b'a la waati min na Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ paro o fanga in paruntɔ Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛla la ale y'a jira k'a fɔ wasabulon kɔni tira o wasabulon in tilen wasaden minnu tun taara danaya kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔw tun ma suganti togo ɲuman na sigida 4 na o wasadenw sugantilen o dɔ kɛra Musa Mara ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ nafolo min bila kalo kalo o bɛ bɛn sefa wari ye $1,500,000 ni 500,000 ɲɔgɔn ma fo ka se bi ma o baara in bɛ senna yala a man kan aw ni ne an ka Musa Mara yɛrɛ lamɛn wa mun de y'a to nin baara in bolodara ka ɲɛfɔli k'an ye aw ka se ka faamuyali k'a la anw ka ɲininkali sera a ma radio Bɛnkuma tɔgɔ la a ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli in filɛ foliw kɛra foliw tɛ jɔ foliw tɛ kɔli maa fɛn fɛn sen bɛ an ka nin baara in na presque san 2 a bɛɛ ni foli ka kan ka daminɛ an ka parti baarakɛbaw parti ɲɛmaaba yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan et on espère que nin tɛna kɛ laban ye hali n'ale tɛ Bamako tuma kelen-kelen minnu na ni cérémonie y'a sɔrɔ Bamako a kana kɛnɛ in kan o fɛnɛ ka ɲi an b'ale fo a ka présence la an bɛ APJ fo ani APJ ka jɛ vraiment dɔ de bɛ ka fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la danaya bɛ ka sabati minnu bɛ nin baara kɛ don o don dɔrɔmɛ kelen tɛ d'u ma n'o ye comité de gestion ye k'olu fɛnɛ bɛɛ fo olu de bɛ maaw sugandi olu de bɛ taa maaw ka lahalaw lajɛ terrain kan minnu ye cérémonie organisée olu fɛnɛ fo aw journalistes n'aw kunnafonidilaw aw minnu bɛ yan tuma bɛɛ ɲɛ bɛ dɔw la salle kɔnɔ rencontre fɔlɔ u tun bɛ kɛnɛ in kan donc an bɛ aw bɛɛ fo halisa ala k'an ka jɛ sinsin bénéficiaire minnu bɛ kɛnɛ kan an b'u fo an bɛ maa fɛn fɛn bɛ yan an bɛ bɛɛ fo an ye min fɔ an ka kuma kɔnɔ dɔrɔn baara in caman de bɛ ka fara kan wa an b'a a ɲini ala fɛ fɛnɛ ala ka an dɛmɛ ka caman fara kan maa 99 ala barika la bi ta kɔfɛ o de bɛna dɛmɛ in sɔrɔ an ye jateminɛ min k'a kan à peu près o maa 99 o kɛra o bɛna kɛ sababu ye ka emploi 120 de créer an ka commune kɔnɔ c'est à dire mɔgɔ 120 bɛna baara sɔrɔ dɛmɛ in sababu la président y'a fɔ jamana ye cercle 50 ye nka jamana ye commune 700 fɛnɛ ni commune kelen o kelen ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ denmisɛn ni musokuluw ka baara 120 sɔrɔ mali commune bɛɛ kɔnɔ a bɛ se ka caman bɔ gɛlɛyaw la donc o de la baara in an bɛ continuer nka baara in fɛnɛ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ o gɛlɛya ye min ye toujours tuma bɛɛ k'a lajɛ dɛmɛ bɛ kɛ maa minnu ye est ce que dɛmɛ bɛ taa sira fɛ wa an ye sɛgɛsɛgɛli 2 kɛ o sɛgɛsɛgɛli 2 y'a jira à peu près n'i ye maa kɛ 10 ye kelen kɔni o tununa an na donc o kelen minnu tununa na il faut que an ka sini ni sinikɛnɛ baara ka kɛ o kana se ka kɛ tuguni an b'a ɲini maaw ka ladɔn kosɛbɛ ka sɔrɔ u ma dɛmɛ sɔrɔ donc minnu bɛ sélection kɛ u k'u hakili to o yɔrɔ la identification filanan ye min ye sɛgɛsɛgɛli dɛmɛ kɛlen kɔfɛ APJ ka sɛgɛsɛgɛli bɛ yen an b'a ɲini olu fɛ olu ka o continuer mais an bɛna jɛkulu dɔ fɛnɛ sugandi minnu bɛna an dɛmɛ nin ko in na n'o ye cabinet d'audit ye kalo saba u bɛ mɔgɔ damadɔ ci commune kɔnɔ k'a lajɛ maa minnu bɛna dɛmɛ sɔrɔ u b'a baara la wa ka o fɛnɛ kibaruya di an ma donc an mana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kalo saba an b'a kunnafoni di an ka laɲini ye min ye n'a kɛra maa 1000 sini o maa 1000 bɛɛ ka kɛ baara la hali maa 1 kana jɛ o de y'an ka laɲini o de b'a to danaya bɛ d'an kan o de b'a to an bɛ se ka dɛmɛbaga wɛrɛw sɔrɔ an ka commune kɔ hali jamana kɔ kan komi an ye BOAD sɔrɔ cogoya min na n'o bɛ se ka yangaba di an ka baara ye an b'an profiter k'a fɔ bénéficiaires ye nin baara in bɛɛ gulonnen bɛ aw de la donc a ka di an ye aw ka kɛ an ka seere ɲumanw ye quartier kɔnɔna la mais aw ka kɛ an ka seere ɲumanw ye fɛnɛ quartier kɔ kan kunnafonidilaw mana se aw ma aw ka ye aw ka hakilinaw di sɛgɛsɛgɛlibaw mana se aw ma aw ka hakilina di u ma a bɛ an bɛɛ dɛmɛ a b'an ka commune dɛmɛ wa an dalen b'a la fɛnɛ a bɛ jamana dɛmɛ donc an b'an profiter vraiment k'o ɲini bénéficiaires fɛ an bɛ kuma laban dugawu bɛɛ ye dugawu kɛ bɛɛ ka laɲini ye ni ɲɔgɔnna baara ka caya jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ni ɲɔgɔnna baara ala ka caya jamana kɔnɔ ala ka jamana basigi ala ka bɛn sabata kɔnɔ ka transition basigi ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw bolo di ɲɔgɔn ma an b'o o dugawu kɛ ka kuma cɛ aw bɛɛ ni cɛ k'an bɛn a ɲɔgɔn ma merci.
an balimaw nin tun ye musa mara ye. Musa mara tɛmɛnen kɔfɛ an nana ɲiningali ka tɛngu maa la minnu yɛrɛw ye dɛmɛw sɔrɔ olu yɛrɛw ye dantigɛli kɛ o dantigɛli kibaruya dɔw filɛ. Ne Amdalaye vraiment nin ko a diyara n ye kojugu a diyara an bɛɛ ye depuis an ye formation daminɛ fo ka na se bi la nisɔndiya dan bɛɛ vraiment u ye wari min d'an ma an ka baara kɛ n'a ye ala de b'u sara u y'a bɔ wari min na ala ka caman bila a nɔ la a wari ala ka k'anw yɛrɛ nafalan ye yan'a ka se wari ma ninnu ye ko caman kɛ u ye caniveau sen anw ye san mana na an ka yɔrɔ tun tɛ se ka lajɛ Amdalaye an y'a f'u ye don min Asan ni Musa Mara ye u ye caniveau sen fɔlɔ caniveau sennen sisan samiya mana don ji bɛ don caniveau in de la ka taga pɔn kɔnɔ o bɔlen u tilala ka lampadaire an ye lampadaire ko f'u ɲɛna ko dibi b'an ka carré kɔnɔ Alassane ni Musa ye lampadaire fɛnɛ sigi an ka carré kɔnɔ lampadaire bɔla an ye ji ko f'u ɲɛna u ye forage sen an ka yɔrɔ fan bɛɛ la bon wari in ye kɔsana ko ye sinon u ye nin bɛɛ kɛ ka tɛmɛ ɔrɔ foli dan tɛ olu ka foli la o ala k'u ɲɔgɔnnaw caya Mali kɔnɔ Mali ala ka basigi ala ka an ye formation dɔ kɛ ne yɛrɛ bɛ bulanɛgɛw de dilan an ye formation kɛ et puis ne bɛ bulanɛgɛw de dilan artisan n bɛ bulanɛgɛw dilan kɔnɔfɛn ninnu baya b'a la senakɔnɔw b'a la bololakɔnɔw b'a la segiw b'a la n b'a bɛɛ dilan bon mɔgɔw yɛrɛ bɛ ne bolo minnu bɛ ne dɛmɛ a baara la bon nin wari in dilen sisan nɔ a bɛna n permettre n ka kiosque dilan gudɔrɔnda la pour que jama k'an ko dɔn kosɛbɛ n bɛ mɔgɔ wɛrɛw ta k'u bila n kɛrɛfɛ ninnu bɛ jɛ ka baara kɛ wari nafaba de b'a la n ka kumakuncɛ ye ka foli di Alassane Sidibé ni Musa Mara ma u ye nin kɛwale mun ta ne ka an sɛgɛrɛ vraiment ala k'u ɲɔgɔnnaw caya ala ka k'u ye si ni kɛnɛya ye ka k'u ye labanko ɲumanya ye ala ka Mali ta fanga d'u ma ala ka sankɔrɔta d'u ma an y'a ɲini ala fɛ ne tɔgɔ Asanatu Karambi n bɛ Amdalaye. An balimaw ni kulu bɛ jamana kɔnɔ kulu min n'a bɛ jate i n'a fɔ jamanadenw ɲɛ jɔyɔrɔ tun don walima bi jamanadenw ɲɛ jɔyɔrɔ don ka d'a kan malidenw dɔw y'a jira ka fɔ nin kulu in waati min na olu bɛ bɔ ni limaniya ye a tun fɔra de ka fɔ fanga min tun b'an kunna k'o fanga in gɛn ko ni bɔli kun bɛ olu la walima ni bɔli kun tun bɛ olu la o bɔli kun tun y'o de ye nka dɔw y'a jira ka fɔ kulu in sigilen sen kan a sigira ni ŋaniya ni taabolo ni miiriya minnu ye halisa o taabolo ni miiriya ninnu bɛ sen kan o kulu de ye M5 RFP kabini bɔli min kɛra juin kalo tile 5 san 2020 o san fila ɲɛnajɛ baaraw de tun bɛ senna kunungo jamana yɛrɛ ka ɲɔgɔn kunbɛ bon min bɛ Bamako yan n'an ko a ma ko Centre International de Conférence de Bamako o tun ye jamanadenw wele jamanadenw minnu limaniyalen don a la k'a fɔ M5 RFP de ye kulu ye kulu min n'o ye malidenw ni dɔngɔ kulu ye walima malidenw ka laɲini a sabatili kulu ye malidenw bɔra ka caya ka taa ni yɔrɔ kofɔlen in fa u ka san fila ɲɛnajɛ baaraw senfɛ u yɛrɛw ye dantigɛli kɛ maaw kumana kɛnɛ kan i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga fo ka se dantigɛlikɛla wɛrɛw ma nka bi don kibaru kɛnɛ kan anw bɛna lajɛ an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ nin kɛnɛ kan kuma nana di dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga n'ale yɛrɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye ka tali kɛ M5 RFP a ka san fila ɲɛnajɛ baaraw hukumu kɔnɔna na ale fana ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli ninnu bɛ tali kɛ mun de kan aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga. Maliendenw n bɛ kuma dama dama fɔ bamanankan na pour que k'a résumer n ko M5 militant minnu tora kɛlɛ in an ka dugawu k'u ye an ka dugawu kɛ an ka victime bɛɛ crise in kɔnɔ finitigiw ani civil k'a fɔ M5 militant ni responsable minnu tɛ yan bi an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ le 5 juin 2020 ni ma caman tɛ yen dɔw yɛrɛ banana dɔw yɛrɛ sara an kan ka ko bɛɛ kɛ M5 pour que maliyɛn fara ɲɔgɔn kan parce que a ye kɛlɛ min daminɛ don min a y'a daminɛ union sacrée
Cabinet rectification qui era le 24 mai 2021. Président de la transition, ne sigira ka kɛ premier ministre a ye kuma fɔlɔ min fɔ n ye, on doit tout faire pour avoir l'union des Maliens. O de y'a kɛ, ne ye rencontre caman kɛ, ministre ye rencontre caman kɛ, an sera an dan na don min na, président y'a ta, a y'a sigi o kɛ. Bi sariyaw minnu taara gouvernement fɛ, u nana Conseil national de transition la. Le président du Conseil national fana, a nana ka membre, u fana y'u ka bâton de presse, u ye bɛɛ wele k'u lamɛn. O bɛɛ ye mun ye kɛra mun ye pour que à la fin, les deux organes qui font marcher la transition, bɛɛ bɛ baara kɛ dans son domaine pour qu'an ka se ka jamana lafiya, ka jamana sumaya. Pour que Maliens denw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Parce que mɔgɔ minnu b'a fɛ ka Mali dafiri, terroriste dɔrɔn tɛ yen. Mali b'a fɛ k'a ka hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma. Bɛɛ ma sigi n'o ye, bɛɛ tɛ jɛ n'o ye. Ala barika la, o sira de taara, o tɛ se ka chiffrer o. Bi Maliens bɛ sentiment bɛ Mali la, u ka hɔrɔnya n'a danbe. Ala ni transition, ani président de la transition n'a ka gouvernement, ani conseil national de transition, a bɛ baara min na. Maliens hɔrɔnya n'u danbe, les sentiments des Maliens o segin u ma. Mais pour que ka taa fɔ a dan na, f'an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan. N ko kɛlɛ in bɛ wuli don min na, laɲini min tun bɛ yen, o ye ka sécurité la sabati, o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ, o ye ka élection ɲuman sigi, o ye ka réforme kɛ. O waati la fana, laɲini dɔ tun bɛ militant fɛ ka Soumaïla libérer. Ala barika la, yɛlɛma kɛra en 2020. CNSP ɲɛmɔgɔw u y'u seko kɛ Soumaïla bila la. Ale y'a ɲimina la kɔfɛ, mais juru in kɔni M5 ani peuplement ye juru min ɲini, o y'o juru y'a sara k'u fɔ o la. A filanan, a la rectification an sigira u kama k'olu yɛrɛ y'a ye ko fili de kɛra. U b'a fɛ sisan mɔgɔ min b'a fɛ Mali ka taa ɲɛ, i n'a fɔ Fulaniw, an ka fara ɲɔgɔn kan, ka tila ka Maliens bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, k'an ka jamana baara bɛɛ tɔgɔ la. Donc bi M5 kan ka wuli ka taa bɛɛ fɛ. Maa o maa, hali n'a kun tɛ M5 la, hali n'a bɔra M5 la, hali n'a bɛ M5 contre la, pour des raisons personnelles, parce que fana bɛ politique kɛlɛ la, dɔ bɛ yen u tɛ primisi kunkolo de fɛ. C'est pas ça le problème. Mais Mahoma Nako, qu'il est d'accord que l'élément du armement, Halinamba Abanga budget bêta. Nako Kale son réforme politique au Kake. Président Sabakou réforme Siraso. Miko Ka sona organique Kassi pour que l'élection se gagne. Mangankana ou l'élection Kofi. Mahoma Nayoufo. Il fait partie aujourd'hui des forces du changement. On a intégré l'union, Kadjamana là-bas, Kadjamana Boudien. Parce que chaque État a son agenda. État ou agenda, aka agenda ba bolo, avec ce qu'on a blagna, kado hakilifé, kado ça, mais à l'avant, bébé ka intérêt, Kadjamana intérêt de défendre. Donc Maliens d'homme bekanga fragnon kabé, anga Mali intérêt de défendre. Donc Mahoma, n'a que l'année aujourd'hui, il est parmi les forces du changement. Parce qu'au début, toutes les luttes, toutes les vérités, au début, ma damadawan de ce qu'il faut. Hali dîner, ma clé, allez de vos souvenirs. Kofe d'abe mo woni ka fara ka faut dîner ka bien c'est Europe. C'est la même chose que les mouvements. M5 mouvement ça va de mais cabinet meeting follow kera an siran ko an kelentisi o de la willa kata responsable du bef ka comité stratégique d'aller parce que nous comme mana an ko se ka kelen da fa tous ceux qui sont d'accord aujourd'hui avec les objectifs du changement sont des forces du changement o de anga kuma ebi o de anga lagini mais na mo min ko kate son
ça o kɔni a se ka fɔ kɔfɛ k'a y'a bila kɔfɛ dɔw bɛ ko mankan bɛ ani transition ani CMT cɛ n ko an ye hɔrɔn de ye an sigira rectification kɛra don min na an ni an ka partenaires sigira CMT kuma an bɛnna ka kan b'a bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ka jamana jɔ ala barika la refondation kɛra assise nationale kɛra o kɔnɔna la décision taara ko CNT bɛna dayɛlɛ n'a bɛ dayɛlɛ force dama dama bɛna don o kɔnɔ o kɔnɔ la M5 fana bɛ don a kɔnɔ n'a donna kɔnɔ kɛlɛ ma ban kɛlɛ banna ni muɲuna Idrissa y'u sɔrɔ an muɲuna de on a su attendre il y a un moment on a fait la traversée du désert maa caman kun tɛ dalen tɛ kɛlɛ in na M5 dara la an tora la fo ala ye tiɲɛ bange tiɲɛ bangera fila ni fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ CNSP ni M5 les deux jumeaux se sont retrouvés et ils ont parlé du Mali mais u y'a fɔ kabini o don ko Mali tɛ olu dɔrɔn de ta ye Sadasi u t'a ɲɛnabɔ dès le départ parce que minnu ye yɛlɛma in kɛ u y'a kɛ armée bɛɛ tɔgɔ la donc mankan ma mɛn armée kɔnɔ ça c'est normal c'est la grande lumière maintenant sur le plan social et politique mankan tora maintenant bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana lakana o de y'an ka laɲini ye bi mɔgɔ minnu dimina u bɔra M5 la bɛnkɛlɛw la olu mɔgɔ dɔ ci vraiment an b'an ka main tendue k'u ye an ka segin ka fara ɲɔgɔn kan parce que min bɛ an ɲɛ kɛlɛ min b'an ɲɛ a bɛ maliyɛnw bɛɛ la hali minnu kun tɛ M5 la fiyewu n'u ko bi k'u sɔnna min bɛ ka kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ta parce que an kelen se donc kumaba minnu bɛ se k'a fɔ ye de et l'année prochaine j'espère qu'on sera en train de préparer les élections et il y aura des candidats qui vont venir demander le soutien du M5 ou des forces du changement parce que le pays aura été sécurisé et la paix serait revenue. Merci bien. Comme tu as dit, Ambalmau, kunnafoni kuncɛla sa bidon kibaru bɛna fori ni kibaruya min ye kabini san 2020 n'i ye Bamako sigiba dɔw ɲininka u b'a fɔ ko nin ye ko kura ye nka dɔw y'a jirana ka fɔ nin ko in tuma yakubaya dugubaw kɔnɔ de ko a tun bɛ l'hôtel daw la a bɛ fɔ bolimafɛn sen fila min ma bi ko moto taxi o moto taxi bolibaw y'a jira ka fɔ dabu ye sunɔgɔtu ye waati o waati jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw b'a ɲini ka fɔ olu ka taa sɛbɛnfuraw ta sɛbɛnfura minnu tali u yɛrɛw y'a jira ka fɔ olu ma nafa y'a la a kɛra sababu ye ka olu ka baara gwɛlɛya hali u ni lakanabaga minnu bɛ jɔ dugu bɔlɔnkɔnɔnaw na sirabadaw la n'o ye jamana polisilakaw ye compagnie de la circulation routière o cɛdenw mototaxi bolibaw y'a jira ka fɔ olu bɛ degun de kɔnɔ bi ala ni jamana ɲɛmaw ka sariya minnu taara wa ko sariya gafe ninnu bɛ ta waati min na olu ma ɲininka wa u yɛrɛw y'a jira ka fɔ nin ye sariya min ni jɔlan t'a la ko laɲini wɛrɛ tɛ jamana ɲɛmaw la ka se ka nafolo dɔrɔn de ɲini k'o bɔ olu kun u kɔni y'a jira ka fɔ olu fana ye malidenw ye dusumankasi o cayara kosɛbɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ dɔgɔfurancɛ damadɔ bɔ bi ni mototaxi bolibaw tun mun ye bɔli dɔ kɛ u yɛrɛw tun ye Bamako bɔlɔnkɔnɔna dɔw jeni pinɛw ani tajiw ka siraw tigɛ k'u ka dusumankasi jira k'a jira ka fɔ olu fana ye malidenw ye maliden minnu fana ni hakɛ ka kan Mali kɔnɔ o de senfɛ ni mototaxi bolibaw kunu n'o bɛnna juin kalo tile 5 ma ninnu bɔra ka damakasi kɛ u ye damakasi min kɛ aw ni ne an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn. Ok, ne ka kuma bɛ taa monsieur le président Assimi Telimani taximoto a ye jeune diplômé sans emploi a y'u camanba de bɔ chômage la a ye zone dɔgɔya a ye bingalikɛla dɔgɔya an telimanigiw bɛ ka faga yɛrɛ zone dɔw nɔfɛ an telimanigiw an bɛ ka faga an kalannen don dɛ diplôme m'an bolo dɛ a bɛɛ tɛ kunfiye dɛ a bɛɛ tɛ kunfiye faso tɛ se ka bɛɛ ta o mais an bɛ faso dɛmɛ de ka faso bɔ degun dɔ la parce que ka baara dɔ kɛ an yɛrɛ pour que faso hali ni faso m'an ta an yɛrɛ b'an débrouiller an yɛrɛ k'an ka projet kɛ n'a fɔra ko vignette an bɛ t'o ta 1000 mairie ba la mairie ba dun dabɔra vignette ta yɔrɔ kɔnɔ bɛɛ b'o de kalama tout le monde est au courant de ça mais o ka bɔ yen
n'a fɔra ko impôt mɔgɔw fɛnɛ ka na sɔgɔmada joona 6 heures du matin ka an minɛ ko f'an ka 15 000 francs sara de 2022 vignette b'i bolo k'o tɛ vignette a ye to vignette min bɛ mairie la k'o tɛ vignette ko vignette man ɲi ko nin y'an ka vignette ye ko TTR vignette de transport mais o fɔcogo ye nin ye o kan ka bali mɔgɔw la ka a ye information di mɔgɔw ma n'a bɛ fɛ Mali ka suma kɛlɛ kana wuli Mali la a ye information di mɔgɔw ma a kana hadamadenw écrit ka bila an faso la an faso sumalen ka di bɛɛ ye faso kalama man di mɔgɔ si ye faso kalama man di mɔgɔ si ye dɛ bon o bɔra la polisiw tila ka an minɛ nin b'i bolo k'olu tɛ nin dɔn o mana an bɛ taa an komi an bɛ taa an jaabi ou a bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ zon de ye ou a bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ binkannikɛla de ye faso kalama man di mɔgɔ si ye dɛ bon o bɔra la polisiw tila ka an minɛ nin b'i bolo k'olu tɛ nin dɔn o mana an bɛ taa an komi an bɛ taa an jaabi ou a bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ zon de ye ou a bɛ fɛ an bɛɛ ka kɛ binkannikɛla de ye n'o kɛra an m'a yafa dɛ nin man ɲi ko fiyɛti nin man ɲi ala min sanna impôt yɛrɛ la impôt yɛrɛ y'a dɔw feere impôt yɛrɛ y'a dɔw feere impôt ye ni fiyɛti dɔw feere telimantigi bɛɛ lajɛlen wele u k'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛna plateforme belebeleba dɔ kɛ telimantigi bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o plateforme kɔnɔna la walasa ka se k'u ka hakɛ kɛ nin dɔrɔn tɛ o hali binkani mun bɛ k'u kan tɔɔrɔ minnu bɛ k'u kan bɛɛ ka se ka jɔ parce que maliyɛnw de don komi tɔw bɛ cogo min mɔgɔ min bɛ bureau kɔnɔ o ma fisa ni ninnu ye est-ce que a fɔ o bɛ k'i dahirimɛ de ɲini ka taa ka denbaya balo ninnu mana fana bɛ motoba boli la siraba sanfɛ o fana bɛ ka t'u ka denbaya de balo maliyɛn si ma fisa ni maliyɛn an bɛɛ si ma bɔ sanfɛ ka bin an bɛɛ Mali papier de b'an bɛɛ lajɛlen fo Mali autorité b'o de dɔn Assimi mun bɛ président la bi a ma fisa ni dugumamɔgɔw ye ɲɛmɔgɔya dɔ de a danaya dɔ de y'a to a bɛ yen n'a ma se k'o danaya dabɔ ani ninnu bɛɛ ye kelen ninnu bɛ ka jamana ka hakɛ de di u ka sabali u ka siran Ala ɲɛ u k'u ka hakɛw d'u ma an kɔni an b'o weleweleda de lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'o faamuya salamu aleykum. An balimaw nin bɛ dansiri an ka bi don kibaru la min ye Elhaji Jose Traore ale bɛ taama la ni waati la an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'a ɲuman ye aw minnu ye bɛnkuma lamɛnbaaw ye kanuɲɔgɔn bɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an b'a jiraw la ka fɔ bi don kibaru o kɔni kurun sera sian na sini o ye tarata ye n'Ala y'an sijɔ k'o kɔnɔ kibaruya wɛrɛ minnu bɛ dugu kɔnɔ an bɛn'o fara ɲɔgɔn kan ka n'o da aw tulo kan bi ta in lasiraw ma aw balimakɛ Gawusu Jalo Rasjal de fɛ an b'a fɔ Ala ka sini don kibaru jira na y'anw ta